Kokoriko duwara jira kafo ka wani madon malikono ani maliko ka sangani au ka timna jani dana ya taliye ka da Shirifla TV jaka soka ka bene bi tarata do avril claim muwa ani kele samba flani muwa no woroi jemka so ma dono ni ya ansikito ye o kuruka 10h 11h lala kuyati samira sanu emi so ma nse yera sira kon bashiti bashi foite yera demado nse alhamdulillah nse ma isanu ma ala kana bashika amina ya rabbi amila me baja kulufu samira Ubebe. mali kono fukata se maliko kanama Chenu. men fe Shirifla jabarani suwanti keren ni ala so ma dunu jemkan kanu bagaw abu fuku barkada ka foni ansikito ye anga jemkan tarata so ma dataka Chenu. ka siku kuna funi kan nisondi afana duma kuna funi kofe ya sa clé journée obseka ke here o konna na tugamina amba fongu ku bisimla lala kuyati iya foto mina odo bawo mani fi kuna fonunda lala kuyati okoni yenyune ye ka yala yi wala ka mawbo kuna siri anu kumpana ado lala kuyati beke sababu ka clé ne ko ke obulu tare yi o tenya mingo ode ye ya kuma bala kuna foni karle agana asuna lala kuyati ka sangani kuna foni sarawi wala ya foto mina jemunga ya asigeme ochogola obato anga jemunga karafe juru anga mona bo anofe mala kuyete ne ka tufa jango shirajanta ma anga sika anunda ola na la sona ma samaira ya fachugumla ya na anga tani jemunga yenyefe ande me baje kulu jemunga anga sika la sijema o de nouveau soleil mugoye o kumi ngunu te sansoro ni jurute o strategie fe ya na anga do jemunga kono akaka anga tamunu tezara mugo uluka suku konnana kasoro kasigingana ubebe Gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni be ni nene ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene jela mon père ngaka ni me ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan kɔni ye te ko tɛmɛ tezara tew ka te de ye a bɛ san bi saba bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ. jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala tezara Segesi babi ni ye tiɲɛ ye n taara nana a dɔw la dantigɛliba o tɛ masɔrɔ o la nka a ma deli k'a fɔ i ye warabilenw ka bijala boli o tɛ taa kuma caman kɔ n tɛ tiɲɛ ye o b'a tɔli bi jemuga an ka mɔnɛ bɔ a nɔfɛ n'an bɔra kɛ kuma bɔ a la dɛmɛbajɛkulu la n'a ma ɲa k'a fɔ sɛmɛcogo ɲuman o de bɛ sanfɛ yiri o tɛgɛ ja Lala Kuyate min bɛ tali k'i ya kuma b'a la ka fiɲɛ fana bɔ an senkɔrɔ Lala Kuyate ka an nɔrɔlɔ mɛni ko maya a dɔw la o fana bɛ tile a daminɛ ka kɛ tare o b'a ja kosɛbɛ ayiwa Samaira an ka bi seko ni dɔnko tigilamaw olu ka gun kan ni o ye clip du jour ye zigirigala fɔnɔ min b'an bolo o de ye Sufi Star ye Sufi Star ko an ka sabali ale bɛna o de lase an ma sɔgɔmada in na Lala Kuyate fɛn bɛɛ lajɛlen kɔrɔ cogo cɛ ka jugu fana bɔra sabali la wallahi Samaira ko sabali ni muɲu tɛ kelen ye dɛ aw tɛ kelen ye yarɔ jeliji bɛ deli la ka nin yɔrɔnin fɔ a y'a fɔ ko sabali ni muɲu ko kelen tɛ an hakili man di yarɔ n'an taara ka na biyɛn n b'a danfara f'i ye sisan hali n'a kɛra 2000 biyɛn kelen n y'o da o sanfɛ o tuma an bɛ Sufi Star lajɛ ka segin ka na
Lala Kuyate. Samaira. Sabali odebe shibo shefanka. Wallahi. Lala Kuyate anga sabali. Kosebe. Ya ye ka foto mena ni ba fe don ba do de la rani foya. Ko ala ye feminda kado ela. Lala Kuyate ama ke fen fe madama ne ala ka sonido. Ko ni ba fe akato ebulo kuda. Ko sadi ke fenkele min be la ko yete ni jana o ubseka o de sabali ko ni sabali la la ko yete ko bito e damala ni sabali la ala ye bunyani takadeka la ko yete ko abi sangorata yado awo ai wa samaira sabali ko na fati sega foka ba halka dara made ni sabali la ko laba mutla ka sig ire ni sabali la fen fen ka ala la je ka sabali tieka wallahi akol laba on laba akol laba here o bitla ka di ima o de kama sabali la bonete amana wone amano asoro mandi yere nga ambe ala dilala ka no ala ka da manyo de o drum ya fo ko ala to do fana be ko ya sabur ko sabali awo to odo sabali chamantigi masala ko sabali awo ya sabur ya sabur sabali chamantigi masala ko dide ko masami nga hinere ya ka funun ko ya fana am don makasa fana no wa lala biati dinan sura fana ma da sirima da tigi fana ta da sirima kumanu kuma ka uri ka ta nyina odola obe baro yobo yaba kuna fona mbala abeto kodi aiwa samaira amaro ka foni sanga nkonna kanumba ko kadam ne maliko no fu maliko ka kama sigile no buka kuna foni mbala ko no strategy ka amtana ejuna ami esorta sara na yo tamta kai marabula na sira kai baba kumanda a gouverneur kote oni o general Sumare ale la jebado ke yasa ka sika la nyinu ke akeneka lala kuyati ya foto mina anasirata ambole go fe bama ko kan hunda kai marabuluka nanzira ya amen nongo ngarige o ka baba gouverneur o dawro bala lala kuyati no obe yaf mabala gouverneur bayin ko fo kai ka ofi lala kuyati ka beni yaf mabala afrika claim wasamba flani mu wono woro yi lala kuyati kai gouverneur a so belelo min beni obe siga fo ka akono lala kuyati o ko nana ka fate deu lala kuyati jamana nyama o ka noro bla fe kai marabulu ko nana akoni ya atakalage lala kuyati bare nyera abunya be kunta me ka di mami ma odeye general de brigade Musa Sumare lala kuyati nakadi afo kai marabulu o manyema bado lala kuyati akoni ya atakalage kumi ngoni me nyonye na odeye kasika nyefoli ke ajewi lala kuyati bara munu kan ake oluve yaf mabala jamana kono dewuye jamana nyama o chwala akolela kuyati akoni ya atakalage odo kumu kona na mi metalike yaf mabala kwasa kasika jamana gere jamana kono dewuna nakadi lala kuyati kasika jamana kono do lafiya uka jamana kono de yamina kono lala kuyati kasanga ni oni ndungo soroli ye jamana fanfe lala kuyati utenya mingo jamana chegala munu be marabulu kono lala kuyati ulu kanga do fara uka wulika joka ako ulu kumu kona ni atakalage mi metalike ministiri la mi metalike general de brigade Isa Ousmane Coulibaly la kuyati ude administration territorial ministry akono wati na esika foke ni jamana marabulu ye nyama ukoni ni kona na aye sira do ira ulaka fo unno feta mani la kuyati bisi ke sababu kasika alibi jamana abara no ya ubulu udo kumu kona na sigimi fila ka kai ba jabati ako abedo udo kumu kona na kuma sege chudo ka keya mabala prefet anu su prefet ye la kuyati baba gouverneur fe akoni ye atakalage la kuyati atenya mingo odeye oye kai marabulu o manyama ba ako uluka sigila ni ministry ye aye nyefole bawde ke ka yira ka fo baraka ke okunkliana na wala sa kasika mara ne ka akokolodo la kuyati la nyine bamu be jamana nyama wala ne kasika uluka sabati fe ye la kuyati kasika jamana kono do ngere jamana la kuyati ako ulu bara uluka sabati wala sa baraka ke jelia konana la kuyati baraka ke yaf mabara dangana maya kono ani faso de nyuma ya hukumu konana ako ulu kumu kona aye ayira aka jeola ka fo la kuyati akoko anyina ulufe ukasika yaf mabala baraka ni hakili sigiye madama la kana buna kunga la kuyati ako ayeso ni basigi okande ako ben ani tebe okolokoli bara fanana ala bana ka yaf mabala nyefol beke oye la kuyati janko kasika konkelo ma kolu dasa la kuyati okamara bulu konana ala bana ka yira ka fo la kuyati hakilina munu ngoni mflani nye jamana nyama ka hakilina do wa abenyine ulufe munu ye prefet no su prefet ye okamara bulu konana la kuyati ukata baraka ni hakilina nunu ye ado la kuyati sheba okemane ka fajugu
ka kɛ a den kɔrɔ a ko n'o taara baara kɛ ni hakilina ninnu ye la kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ olu de jamana ɲɛmaaw ka nɔrɔ bila u ye nin kɔfɛlu na a dɔw la jamana kɔnɔdenw u bɛ lafiya sɔrɔ u ka baaraw la ko n'o kɛra la kuyate u bɛ wolo min na o de ye yiriwa bada ye ani bɛn ani basigi ye madama danaya natili jamana kɔnɔdenw ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ la kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ min bɛ tali kɛ de brigade Musa Sumare la a y'a ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni min ye o de ye k'a fɔ kuma kɔni filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ka taa a kɛ a ka baara kan la kuyate baw jamana ɲɛmaaw ɲɛ bɛ bɛɛ la wa la kuyate n'i ye min kɛ a jaabi o bɛ sɔrɔ Umar Jakite an mapo Kayicuala la ale de ye kunnafoni in fara ɲɔgɔn kan an y'a salo ka bɔ esoru u ka bi fasiri kɔnɔna na o don Samaira n'an ye esor bila an bɛ indépendant ta an k'o ta kana bila kosɛbɛ n'an y'o ta min bɛ tali kɛ an ka jamana ka se ka doni taji a kɔnɔ ka lase jamana kɔnɔdenw ma ali bi o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ DGCC maaw la olu kɛlen don ka dɔ fara ka wuli ka jɔ ka yaasa u bɛ se k'u tɛgɛ da yurugu tigilamaaw kan hali bi Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ deli ka nin yɔrɔnin in fɔ i ye a ko Lala Kuyate ɲininka bi maa ye e ni maa min ɲɔgɔn cɛ kana sɔn ka don o ni dingɛda ni ɲɔgɔn cɛ a ko bawo n'i ye a ta k'a lajɛ nin waati in na Lala Kuyate min bɛ tali kɛ tajugu gɛlɛya la o dɔɔnin bɛ jamana kɔnɔ Lala Kuyate bolofɔ min ka bi o de ye gazoli ye a ko o bɛɛ n'a ta Lala Kuyate jamana kɔnɔden jugu dɔw de fana bɛ bi Lala Kuyate bi n'a ka biya o b'a la ka gazoli ni ka kumaniya jamana kɔnɔden ɲumanw ma a ko Lala Kuyate o ye kɛwale min kɔni tɛ ka tɔto jamana kɔnɔden ɲuman si la a ko ka sanga ni o de ye min bɛ tali kɛ i y'a kuma bala ni cɛko wɛrɛ ba in na i da sera min ma n'a ma ɲa k'a fɔ Lala Kuyate olu ka baara ɲɛ bɛ sin olu de mɔ maa dama dala dumuni nasiraw fɛ ani makoɲɛfɛnw caman fɛ jamana kɔnɔ Lala Kuyate a fɔ DGCCC a ko olu kuma kɔn Lala Kuyate nin waati in na o ko nin kɛn bɛ ka dɔ fara wuli ka jɔw kan Mali jamana faaba kɔnɔna na maa dama jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate walasa ka se ka u ɲɛma da dogodogoni ɲɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka sanga ni tajiko bunna kun ye Lala Kuyate jamana ɲɛmaaw bɛ o se la ka taji dɔdɔdɔni ka na ni a ye faso kɔnɔ Lala Kuyate a nakun ye min ye o de ye jamana kɔnɔdenw ka se ka o makoɲɛtajiw sɔrɔ ka taa u ka ciw la Lala Kuyate nka a ye mɛn k'a fɔ Lala Kuyate o waati kelen na taji feerela dɔw olu fana ka baara bɛn min ma o de ye ka jamana kɔnɔdenw kumaniya o la a ko DGC a ye a yira k'a fɔ ni olu ma kɔn o ma Lala Kuyate a dɔw la o na kɛ kɛwale min bɛ taa ka maaw bolo da a ko olu kuma kɔnɔna na nin waati in na u ko nin kɛn bɛ ka u ka cɛdenw bɔ k'o bila yafuma b'a la fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate dugu ma jɛ ka ban fo ka taa fɔ su kɔrɔkokura a ko olu ka cɛdenw ko nin bɛ kɛnɛ terrain kan walasa Lala Kuyate ka se ka taa yafuma b'a la minnu salo kɛ taji feere yɔrɔw la a ko olu yɛrɛ serela kɛwale dɔ kan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ mana min na yafuma b'a la ni citerne ba nan'i jɔ Lala Kuyate a ko o ko nin ye u ka maɲɔgɔnw daminɛ k'a fɔ u b'a la ka tajiw ni k'olu yɛlɛma dingɛ kɔnɔ ko maaw ka jɔ sɔnni Lala Kuyate taji u feerela daminɛ a ko o kɛmɛ min kɛ Lala Kuyate o y'a sɔrɔ olu ka cɛden kɛrɛnkɛrɛn dɔ dogo bɛ jama cɛ la Lala Kuyate sɔnni dɔrɔn u ko awa ko taji yɛlɛmana ka ban ko sɔnni ko u bɛ feere dangalamaya Lala Kuyate o nɔgɔnin fɛ olu ka cɛden a fana yɛlɛla ko kura yafuma b'a la citerne sanfɛ k'a sɔrɔ hali litiri kelen a ma bɔ citerne falen na a tɛ tɛmɛ o kan hali litiri kelen a ma bɔ a la Lala Kuyate bon i b'a ye k'a fɔ ko a yera k'a fɔ o ye kɛwale ye o kɔni bɛ taa jɔ citerne station na ten Lala Kuyate ka maaw hakili kɔni suɲɛ k'a kɛ i n'a fɔ o na bɛ tajiw yɛlɛma sɔɔni o bɛ laban ni ka bɔ ni taji ye k'o kun da fan wɛrɛ kan u bɛ taa n'a ye mini ɲininkali tɔ min tɛ u bɛ taa di jɔn ma ɲininkali bɛ yen dɛ Lala Kuyate a ko o kɛra min kɛ a ko olu de y'a to olu kɔni b'a la ka dɔ fara wuli ka jɔ ka nin waati in na janko ka se ka o ka sɛgɛsɛgɛliw ni ka a bolo da jamana fan caman fɛ Lala Kuyate walasa taji ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw fɛ sɔngɔ min ni a sigila jamana ɲɛmaaw fɛ a ko baw sɔmi kɛn bɛ ka yira k'a fɔ o caman de bɛ taa tajiw di yɔrɔ la Lala Kuyate sɔngɔ min ka bon jamana ta ye Lala Kuyate a ko a dɔw la a kun ba na kɛ o ye walasa o ka se ka o ka dufɔ ni ka tɔrɔmɔɲɔgɔn sɔrɔ ka bila a kɔnɔ a ko DGCC o ko ni yafuma b'a la o ɲɛ bilen bɔ ni k'a yira k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ nin waati in na olu kɔni Lala Kuyate citerne sen nɔ olu sen nɔ ka bɔ yafuma b'a la fa parking na douane na k'a sɛnsɛn ka taa fa dépôt la a ko olu bɛ o nɔfɛ Lala Kuyate ko sɛba n'a den a ko walasa o kɛ kun ye min ye o de ye ka se ka ko in kɛ jɛlenya kɔnɔ Lala Kuyate taji ye a ka yɛlɛma dingɛ kɔnɔ olu jɔlen ɲɛ
ɲɛna ka mobili langolia olu jɔlen ɲɛna a feereli ka kɛ Lala Kuyate Jamakondenw ka se ka sɔrɔ a ko wa ni olu ma dɔ fara u kan u tɛ fɛn bɔ o la Siyaka Tarawele ale de y'a fasiri ka bɔ Kanabila kɔnɔ Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ yen ayiwa Samaira hali bi an bɛ to Kanabila kɔnɔna an ka to yen koyi ka taa ni kunnafoni tɔw ye an ka taa Lala Kuyate n'an tora Kanabila kɔnɔ an b'an kun da jamana kɔrɔnfɛ yan fan kan kɛrɛnkɛrɛnnɛma Gawo o marabolo kɔnɔna na a ko Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ a ko hali bi bɛ ko min na o tɔ bɛ dɛ a ko hali bi ni tasuma mɛnɛ dɔ kun bɛ kibaruya tugun ayiwa Samaira ɲinan tasuma mɛnɛ ko in Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a ko an ka taa sanu bɔyɔrɔ dɔ la min bɛ Tahaka ko fɔ ni o bɛ Gawukaw fɛ sanu bɔyɔrɔ dɔ don un site minier Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko nin yɔrɔ kofɔlen na tasuma mɛnɛ dɔ kɔni o kɔni puyera ye ka bɛn ni alamisa don a bɛ kɛ tile 17 san 2026 ye Tahaka o sanu bɔyɔrɔ la a ko Gawo marabolo kɔnɔna na o ko tasuma mɛnɛ a kɛra sababu Lala Kuyate ka se ka tiɲɛni caman kɛ dɛ a ko maa caman ka fɔ la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ka se bi ma maa ko n tɛ se k'a fɔ ko nin maa hakɛ in o de tora tasuma mɛnɛ in na ko bawo Lala Kuyate kunnafoniya jɔnjɔn ma di a ko kun kan bin'a ka biya a ko nka Lala Kuyate maa minnu kɔni yafama baara ye bɛ kun bɛ kɛnɛ kan o dɔw y'a jira k'a fɔ nin tasuma mɛnɛ in kɔni Lala Kuyate a kɛra kabini nɛgɛ ɲɛ 11 waati 11h tileganfɛ dire ye a ko n'i ye a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yen kɔni n'i ko sanubɔyɔrɔ kɔni Lala Kuyate bɔ ko ɲɛ dɛ a ko maaw ka buguso a ko filijuru fini fan ne fan caman fɛ a ko Lala Kuyate olu tɛ ban a ko nka maa caman a yira k'a fɔ mun de kɛra tasuma mɛnɛ in yɛrɛ jubaju ye dɛ a ko a bɛ i n'a fɔ tasuma in kɔni a bɔra essence ye o bariku lankolon dɔ de la Lala Kuyate o kun bila mɛ ye minɛnkolo dɔw cɛ la Lala Kuyate ka sanga ni tile bɔ cogo ye di a ko Gawukaw fɛ tile sun a bɛ se 45 degrés Celsius ma awɔ tile farinya a bɛ taa fɔ degré 45 la a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ o b'o cogo la Lala Kuyate ko a bɛ n'a fɔ tasuma in kɔni a jubaju a n'a kɛ o essence barikolankolo dɔ ye ka sanga ni tile yɛrɛ o kuntala o bɔli ye a ko nka min kɛra sababu ni ka tasuma ni ka a ɲaga o de ye minɛnkolo minnu kɔni bɛ senkɔrɔ n y'a fɔ ye cogo min na n'i ko sanubɔyɔrɔ a ko manabugu tɛ ban o la Lala Kuyate min bɛ se ale kɛ yafama bala o ni o ɲɔgɔnna caman kan a ko o de kɛra sababu ka se ka tasuma yanga ni sɛbɛkɔrɔ bonya o nɔn fɛ a ko nin kɛra sababu ka se ka maaw kɔni ka siyɔrɔw caman olu kɔni o sokɔnɔfɛnw kɛ kɛnɛmafɛn ka u ka baarakɛminɛnw caman jeni Lala Kuyate ani o ɲɔgɔn caman a ko dala dumuni fana caman olu fana jeni na a ko sanu bɛ bɔ ni minɛn minnu ye ani ga minnu kɔni turu ni maaw bɛ si a kɔrɔ a ko olu caman taara sisi fɛ Lala Kuyate a ko kɛra sababu ka dɔ fara hali bi o sanubɔla ninnu olu ka kamanagan kan fasiri filɛ nin ye est ale de y'a fasiri salo ka bɔ Kanabila kɔnɔ Samaira ka dugawu kɛ nin na tasuma mɛnɛ ko in Ala k'an kisi amina an ta ko bɛ ka maa yɛrɛ siran sa maa kan ka siran a la yarɔ mais ko a ko in a kun fana kan ka ɲɛɲini a kan ka ɲini k'a dɔn an b'an ka to ten a kun kan ka ɲɛɲini ko tɛ kɛ ni kun tɛ ayi kun b'a la jamana ɲɛmaaw kan ka wuli ka jɔ kɛ yasa tasuma in a bɛ ka bɔ sira minnu fɛ o ka se ka ɲɛɲini ani cɛnni b'a la ka k'a fɛ jango dan ka se ka siri u la walayi o ye tiɲɛ ye o la sa an bɛ bɔ indépendant kɔnɔ ka don Nouvelle Horizon kɔnɔ o bɛ bɛn n'a ye Nouvelle Horizon ta Samaira min bɛ tali kɛ Dandereso hɛrɛma kɔnɔ Mopti Ɲɔrɔn di Sahel fo ka taa se Kolokani ma nin yɔrɔ kofɔli ninnu bɛɛ lajɛlen na an ka finitigiw ye wuli ka jɔ sabati ka se ka dankari Banbanci tigilamaw la Lala Kuyate min min f'i ye ayiwa ni Lala Kuyate ko in kɔni k'a to sen na nin cogo la n bɛ deli k'a fɔ i ye k'a fɔ ko ni kobilen ye maa min sɔrɔ n'i ye finimugubɛtigi Lala Kuyate boli o b'i fa a ko e ko a jarawilakulu maaw Lala Kuyate o ɲini Wolomasi tabaw ɲɛ ko kura a ko o na jɔ wa ayi ko in laban tɔ bɛ ka kɛ bilikanboli de ye wolo sa yɔrɔ bilikanboli ayi o tɛ taa yɔrɔ jan ayi Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na an k'an kun da Dandereso hɛrɛma kɔnɔ Mopti Ɲɔrɔn di Sahel ani Kolokani kan a ko i ye min bɛ tali kɛ i yafama bala Wolomasi tabaw Lala Kuyate o ka lamalamaw kɛra sababu ka se ka jarawilakulu maa 50 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu sɛbɛkɔrɔ fa Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ état-major général des armées o ye a yira k'a fɔ ka bɛn ni sibiri don avril tile 18 san 2026 ye a ko ka sanga ni sanfɛ laraweliw ye Wolomasi tabaw Lala Kuyate o ɲɛ sura jarawilukulu o dayɔrɔ
dɔ ka lagamanɛkaw fɛ ɲɔjɛ sayɛli o marabolo kɔnɔ o nɔngɔnin fɛ o y'o to sanni dugu cɛ ka susuli ni k'a boloda susuli kelen min kɛ Ala Kuyate dugumamɔgɔw ye o laminɛ a ko Wolomasiri Tabaw o donna tu kɔnɔ ni ka taa hali bi Jalawelelakulu minnu bɛ Ala Kuyate ni ka taa bonɛ banfilɛ ta ni ka cogo o caman kun na an da sera ma ka yɛrɛ k'a fɔ a baaraw kɛra sababu o ka citerne kun fila o ka o bɔ yen pick-up dɔ sɔrɔla o fɛ mini-carré dɔ bɛ o la Land Cruiser mobile kelen moto 14 bɔ ɲɔgɔn kɔ ani tricycle kelen ka fara o ka kɛlɛkɛminɛnw caman kan Ala Kuyate olu labanna ka tiɲɛ ni ka sɔrɔ ka o ka maa 10 kɔ k'olu fana bɔnɛ o nin na Ala Kuyate o don kelen min bɛ taali kɛ ya kuma bala Wolomasiri Tabaw la kokura ka sanga ni o ka lakana baaraw ye Kidali o kɔrɔnfan fan fɛ kilomɛtiri 82 bɔ ɲɔgɔn kɔ Ala Kuyate a Wolomasiri Tabaw o ɲɛ sura pick-up dɔ kan ye min ngɔningɔn fa mɛ Jalawelekulu maaw la Wolomasiri Tabaw tora yɔrɔ jan ni ka ya kuma bala kisɛ suru olu kan Ala Kuyate maa si ma bɔ olu la a ko n'an bɔra an ka taa Mɔti marabolo kɔnɔ ka bɛn ni kari don a bɛ kɛ tile 19 san 2026 ye a ko Wolomasiri Tabaw sanfɛ o y'o to sanfɛ Ala Kuyate kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn ko Sevare o masurunya la ni ka Jalawelekulu o dagayɔrɔ dɔ fana ye Ala Kuyate ye o y'o to sanfɛ ni dugu fana cɛ k'o dagayɔrɔ ye ni ka o ko ni filɛwolo ci ni k'o dakolo ci Ala Kuyate yen fana a kɛra sababu ka Jalawelekulu maa 10 bɔ ɲɔgɔn ko k'olu bɔnɛ o nin na ntɛnɛn don a bɛ kɛ tile 20 san 2026 a ko Wolomasiri Tabaw Ala Kuyate o tora sanfɛ ya kuma bala sanfɛ Jalawelekulu kɔnɔna na ni ka se ka Jalawelekulu dagayɔrɔ dɔ sɔrɔ Kolokani o marabolo kɔnɔ Ala Kuyate Kulukoro o marabolo ba kɔnɔ a ko ye a yɛrɛ k'a fɔ Jalawelekulu o ka ɲɔgɔn degeyɔrɔ dɔ don comme ko un camp des terroristes a ko Ala Kuyate o hukumu kɔnɔna na Wolomasiri Tabaw ka sanga n'u ka baara ɲɛdɔn ye o ye susuli ni ka u boloda kɛra sababu ni ka Jalawelekulu maa 10 ko bɔ ɲɔgɔn k'o bɔnɛ o nin na ka u ka moto caman ni ka tasuma minɛ o la Ala Kuyate ani o ka taji bilayɔrɔ dɔ fana tun bɛ yen Ala Kuyate an ye tasuma minɛ o fana na a ko n'an bɔra yen an ka taa Sikaso marabolo kɔnɔna na a ko Wolomasiri Tabaw ka sanga ni o ka lamɔlamɔgɔ dandɛrɛso o dandɛrɛsokaw fɛ Ala Kuyate yen fana o ye tɛfuma b'a la bonɛ banfilɛ ta ni ka coro Jalawelekulu maa caman kun na Ala Kuyate o kɛra a ko jumadon tile 17 san 2026 a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Ala Kuyate hali bi Sikaso marabolo kɔnɔna na an ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ko ma ko éléphant déchaîné Ala Kuyate olu ka lamɔlamɔgɔw fɛnkolokaw feere o kɛra sababu Ala Kuyate ka se ka IJF kuma b'a la forêt classée la Ala Kuyate o ko ma ko forêt classée de Farako Sikaso marabolo kɔnɔ min ka se ka IJF kuma b'a la tasuma suru o forêt in fana kɔnɔ kungo kolo in kɔnɔna na min ka sababu ka Jalawelekulu caman k'o bɔnɛ o nin na a ko Ala Kuyate hali bi ka bɛn ni hali bi an ka Wolomasiri Tabaw ka lamɔlamɔgɔw ye a ko Cɔribugu a kilomɛtiri 12 bɔ ɲɔgɔn ko bɛ ani Hɛrɛma kɔnɔ o kɔrɔnfan fan fɛ a ko Wolomasiri Tabaw fana susuli kɛ kosɛbɛ Ala Kuyate min kɛra sababu ka se ka Jalawelekulu caman k'o bɔnɛ o nin na hali bi an ka to o hukumu kɔnɔna na a ko Ala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ Wolomasiri Tabaw aw ye siganama sɔrɔ mototigi 2 la jɔnjɔ o masurunya la kɛ Masina o marabolo kɔnɔ Wolomasiri Tabaw ye olu nɔfɛ tugu fɔ tuma min na o taara bɔ o tɔw kan Ala Kuyate o ka sɔrɔ ka olu bila lajɛlen kɛ furu ye an ka tɛmɛ an ka baara tɔ ye a ko Tɔnbukutu marabolo kɔnɔ kilomɛtiri 10 bɔ ɲɔgɔn ko Ala Kuyate Garando o cercle kɔnɔ yen fana Wolomasiri Tabaw an ye maa jugu ninnu caman f'a ye fo ka se Ɲafume o marabolo ma Ala Kuyate madama est ce que maa ninnu tɔ bɛ yen wa Samayira an y'o f'a bi dɛ u tɔ man kan ka ye baba de tun ye o tɔ tɛ yen ayi an bɛ ka taa ni allure min ye tan Amadu la n'u tɔna to bilen ayi bi fali yɛrɛ Ala Kuyate o bitɔn in kɔfɛ matani man ka caya Mamadi Ture ale de y'a fasiri ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ayiwa an bɛ dugawu k'an ka finitigiw halisa Ala k'u fanga se yarabi k'u ni kisi ka juguw k'olu se u ban pewu Samayira an bɛ soir de Bamako ta Bamako wula kosɛbɛ n'an ye soir de Bamako ta an bɛ taa Bamako sigida 2nan ale yɛrɛ marakafo kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ vérificateur général olu ka laraweliw sera ni mairie kofɔlen in kɔnɔna na min kɛra sababu ye CFA wari miliyɔn 125 ko o de ye ɲɛmatunnen don min ma se ka ɲɛfɔ tiɲɛ don Ala Kuyate vérificateur général o ka baara in a bolola min kan o de ye san 2022 kana bila san 2025 o tilankɛ yan fan fɛ a ko Ala Kuyate y'a fɔ cogo min na ka sanga ni o ka kɔlɔsili ni o ka sɛgɛsɛgɛli ye Ala Kuyate Bamako yɛrɛ marakafo o 2nan
la kuyate olu ka mairie kono a yera ka fo la kuyate 7 millions keme aniko ako nyefole kanga ke okunka ako mingera ya fuma bala kolashini nyera kunfolo yi ako bengando nati mela kuyate okuma ko la signature d'un contrat de concession pour la distillation de la collecte des taxes ako o sharia ako la kuyate makonta to fo sharia na chugu ko baw akanga na sira fe ko amana o fe ako adola sharia o de so ko sebe kasi nani o bara ni katika no blake o bara buludale na ako la kuyate baw mamunun dakanga do ala ako olu dama do ala ako ni étude préalable ni avis des structures compétentes ni validation des autorités habilitées, autrement dit une procédure engagée en dehors des règles. La kuyate ako kafara oka ako la kuyate ni atagalage. Autre élément problématique, le versement de plus de 7,5 millions aux récepteurs percepteurs sous forme de remise sur les patentes. Ako c'est vrai millions là ani douani ako la kuyate kuma kan ako ofanaka o ba la kuyate abena fo patente ko kuma obe ola ako ayera ka fo la kuyate ça c'est une opération jugée irrégulière puisque ce type d'avantage ne relève pas des attributions avec de ces attributions. De la kuyate ako o 7 millions wolonvla aniko ako ni patente ko kuma be o min vanana ako o mateme o sirafe ako nyefole kan ake o fanana ako vérificateur général ka rapport ifana de la kuyate ada o sira o musara do fanama ako un fonds public ako no restitué min kunganga segi ako la kuyate nga o masegi de ako kafara o bela jeneka de la kuyate ni ata kalage ako da o fana sira bara doma kayira kafo bara do fana kunganga ke une convention de financement pourtant annulée après l'exécution d'un projet de centre d'état civil. Il n'a pas donné lieu au remboursement des 9 millions de francs CFA. Abena fo bara do kunganga ke bara ngonu bora adokoro ware okunganga segi la côté million kondo anuko ako ofana masegi ako la ko yateni atagalage ako ofana ba yira kafo alibi bara war la bara chugo bro ko yira mara kafo ofana meri kono ako nyugo be ala ako kafana bela jene kalera ko yati ni ata kalage ako des pertes apparaissent les plus significativement c'est-à-dire aux côtés des recettes ako tromonio mi mesura kado la kuyate uru dunta o kadoro ako ba o vérificateur la kuyate o ayira kafo ni ata kalage meri furu munu besiri war mi nganga soro o furu siri fonana ako la kuyate o wari o bela jene ma soro de ako ba plus de avec dans les centres de sédation sur 151 millions de francs CFA attendus ako sigun game kase war million keme abidu kele nyon kono la kuyate mi metale ke furu siri na kunka ako nka ko la kuyate au clange masura sur flo o ware o millions qui on biduru kele ko clange masura alo clange masura ko atota rami la ko to ko fa o fanaka akoni atagalage ako à cela s'ajoute l'absence de justification de certaines dépenses publiques. Une femme ako ayera ka fo dala ko te dépense do ko nikera ako nga a nyefol mabamba sika sura ka ke ola ani école so fana ako tormonyo mi nganga tane ka di école so ma dala ko te o kasika wera demeni oyi dala ko te ako nyefol fana ka o fana na dala ko te des fonds destinés à soutenir les écoles à hauteur de plus de 30 millions de francs CFA n'ont pas été justifiés par les structures chargées de leur gestion. Nazara kante bela kuyete akoni yeni bela jeni fara nyonka adola 7 millions keme ani muwani duru bonyongo akoni fele kana ke olela bamako yera maraka fo fana mirila ka ufe jamana deunye la gote jamana nyama uyi binaka biya la kuyete ba onyonte akuna siri bi koni be mala ka fo kono wari atamero jumena aduna sira jumafe la gote ko onyengale ko otomebe sorde bamako abi ode kono Abdrahmane Traoré ale de ya fasi soir de mogo kona oka page savana abe okwanana odu samaira tete moka samaira ametu soir de bamako kono amato kono ameta mime talike kuna fundila Yusuf Sisoko o ni ale kontu nyangira ni sanfla kaso atunye alanyini ka fona psika fien boda soro wati konnana o fien boda inkoni ko umasonku udama kunu lala kuyati akuni
atagalage a ko lala kuyate ya foto mena avec le clitani saba samba flani mu wani woro a ko Yusufu Sissoko journaliste do a ko akono kumbe cour d'appel o nyekoro lala kuyate atakun imiye odeye kasikata nyini kanabla o kasika sura aleye demande de mise en liberté a ko lala kuyate sikunge meka o jabi kono ka beni avec le clé mu wa samba flani mu wani woro yi akoni atagalage lala kuyate kunu kunte o avec le clé mu wa yewa ako na manya ka fo ko ngo kunke meti ako sikunge meka o jabi makono ka bokiti la mo woro ako lala kuyate ni atagalage la yera ka fo Yusufu Sissoko akasu na dono okoni nyefol na sugu chama ko ninke lala kuyate do franje temeni lala kuyate olasa okasika kana blata ne ka soro kanyeshi oka kinyama obitale ke Yusufu Sissoko la akoni atagalage ako la chambre d'accusation a décidé de maintenir les journalistes en détention ni maine ayo oya de maine maintenir lala kuyate ona zala kay maine akoni atagalage ako mi metane ke kite amola madame chambre d'accusation ne la kuyate ko oya nyini kafo ko Yusufu Sissoko ko anato albijaf mabala la sagolu bona kunka ako dala kuyate to sera to anga kalaya ako mi metane ke ya fo Yusufu Sissoko la ayera kafo la kuyate marskelo klemo ani saba samba flani mu wadu woro ako Yusufu Sissoko ko ne a condamné la kuyate mi metal ke pôle national de lutte contre la cybercriminalité mauve sans fla kaso akango ke kafra oka kanga 7 million kele bonyongo akango sara ako la kuyate ni atagalage Yusufu Sissoko yere la kuyate kuna fondila do wa mi metal ke fasili seba mi okuma ko alternance au directeur de publication do la kuyate jelege mi tara kabisu Sissoko ode ka fo sebe ndore yera okuna fondi igafenga mimbe jalagita kanyeshi jamana wore jamana kuntigima la kuyate ka fo ojalagita tera kanyeshi ya mabala Yusufu Sissoko ma la kuyate fasili ko nfle ka yera ka fo liberté mi kunu nyini me Yusufu ye akokunu amasoro de Yusufu konate ale de ya fasili aiwa ami do okay ali bi Yusufu Sissoko ala ka seka boda di ya rabbi ala ka kisini Ola sakabo bi kuna funi balango na Samaira ame le matinal amalita onanyo tamta cité du Niger kono Samaira ko ni demsenu nuyi abiki kono ko demsenu ndo ngaku uka shweli o ko ubake baranye don kono de professionnalisme kuma shweli fanye dombe wa bara na nya dotila ititanya ko kono de Samaira la vérité facile flendata angata cité du Niger kono asani le matinal oluka foyer ako jikakaka aleka facile do ako de la côté funangani fula santa ani nani ani santa ani shege bonyongo ako de la côté lui funangani fula ye ako la côté ni yoje e ba foko ana jimina kami ko de bala wa ana dumunu mine ko kala la côté o keno ni o yiralela ako ebe bulkika sabarato ja funangani fula nunu ako okaba bema odewe bingani kenenga tayi klega dire fe ka tika karka doku la kwete ka bonika telefoni ye wala ka bonika tormonyo ye ako odewe tunagi nunga barayi kaso ka futike santa anane sa santa ni sheki la kwete ako niye atagalage jamana inchi ako la kwete ni kewali ndoni ako adala ni dewe ne kanyeshi de masa mawa ako la kwete kanyeshi la mokela mawa ako madama kanyeshi mbera jenema ako makanga ayranyininga ako funangani fula ali shin kasa matiga mununa ako santa nane ani santa ni shiri ako la kwete ni ko ni ye ota onye yelefe ina hine ne ko ta kanyeshi uma nga oke wali la kwete abena foko ni ofure ala kwete umano yado bawo akoni atagalage ako okateli wa ono lala kwete o ma jigitike yado akoni ni okuma ifnangani fulani nu okabara obe mima ode lala kwete obe denka do mawo chelati mami ni mawo ko ndoro menyona obe tiga karka do mawo juva kono telefoni ni obe no ma obo salo ko bo lala kwete wari no beno ma obo salo ko bo wal ma boro mi nyere beke mawo boro muso boro ma kachaya obo boro nu tufani ko oyira nyi lala kwete akoni
ni atagalage ako ngone akerati faka se ni dongo volema tumana mi ngala ko ete okoni kabene avec le wuron vla samba fer mo ngonu wori okoni tula mo donna fe la ko ete kumana wutigla mo be asina abala kata akabara ka yola ako la ko ete ofla kume motola mamena onana se ni mo ko volema ofla ka safi ni ka apruti ni ka fi ni ka duru ke fiena ni motoi nge kuna fono ndicho ya kwa sababu 15e arrondissement au police nyama ba la ko ete mi metale ke bi commissaire principal dibili nyamlela aleka ga chedo labo ako okira minge avec le temps fla sama figan mo woro la ko ete okoni sira ka fo matiga da funangene fla nunga la ko ete nga tellement démission ndo présenté à la justice des mineurs démission ka critique so utarano yende amano samaira akoni atalage akoni kelmi flaga ke la ko ete makanga nyine alibi de matugo fe de foni de baw maraba la ko ete ako alibi anga segi maramade kunyo de na manya ka foko jamana sinye sige demizonu ko oteni demizonu sugo nunu nyede ko ibe ta ke ka duka vedo ni nyo admena ay amano kibi ta ke ka jamana ka vedo ni nyo admena la ko ete ko ni ngone ke waliye ni ngone abe makini kini itra ni shifna ka nunu flash ngeso la critique mo nyekoro negano otigala ko ka bara shweni ye la ko ete ko abe majige tigala fasire ke ba jikaka ali de ya fasire anya solo ka bolle matinal kono la ko ete kasana ko biboli ye e bunya bala samaira ni te sinya sigi ni te majigi siga ade ni te majigi sigi ay ni te majigi sigi ni ko funangeni ulu masika ta kalanke fuka do bolongo no kama obulo fon dara santa ani nani ani santa ni sheki samaira ni minere ko daini wadai ame do awre ke nyoy alsa ala ka andi wala ku kisi amen na mo chugo nyuma fana de masa ku hakli to la nyu mi fo o be ki hakli to ga sukono la mola aka chala fe ni sukono la mo no nyena o chama ngo jugo kuluna e bolongo naula o bato amta sika na fie bodo na sika kasika tezara kun flana mi ya saka doje muka ataku flana ukonnana obebe ne tezara de ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sari n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye segesi babi ni ye tiɲɛ kosɛbɛ siganafiyɛ bɔ o bɛ kɔmɔ suruku kan diya o b'o ja awɔ ni mo ni yɛfuma b'a la ni ye enquête ye ka siganafiyɛ bɔ dɔɔni kɛ kosɛbɛ surtout n bilama ye ŋɔni min fɔ ye n fa mɛ kosɛbɛ fa mɛ gɛrɛntɛ yadɔ sisan ko nin ŋuni kuma mɛ daraka duman dunna ok dɔgɔtɔrɔ ko to k'an ka daraka dun k'i b'a fɔ ko masakɛ den a ko tɛ dɛ yadɔ docteur ko anw bɛ an taa poro min kan n'o ye surafana ye kosɛbɛ ani tilela ko mɔgɔ kan ka poro min kan o de ye daraka ye kosɛbɛ bawo ko n'i ye daraka ɲuman sɔrɔ k'o dun alors que te ko o ka ɲi ye farikolo ma kosɛbɛ bawo n'i ye daraka de dun i bɛ taa baara kɛ i bɛ baara daminɛ nka n'i ye négligé ka taa baara kɛ fo ka sɔrɔ k'i bɛ dumuni kɛ ko a dɔw ye ko i b'a sɔrɔ k'a fɔ a tɛ sabati o la n kɔni min fami na bi fari ni buru n'o dun bi fari ni buru o ye farafin ka sɛ ye e b'o dun bi dɛ n'i ye sɛbɛkɔrɔ dun parce que ka kangalama dɔw kan yadɔ sisan kɔni hali n'i tilenna ten ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ dun hakili la faux pas tɛ yen non nin ye tiɲɛ ye a ye ko nin wula ma o la sɛbɛn la an bɛ don an ka rubrique dɔ kɔnɔ tiɲɛ don an ko min ma ko les plats de chez nous n'o ye an yɛrɛ ka dumuniw ye ka se k'u ta ka valeur k'u la ani ka a tobicogo ɲumanw fana yira musolakaw la o siratigɛ fɛ sa tarata o tarata an bɛ deli ka madame Keyita bisimila nka ka sanga ni daridɔw ye a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nin waati ninnu na nka an b'a fɔ kanubaw ye don n'a nataw la an ni madame Keyita bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka se ka dumuni dumanw yira aw la
Inshallah. On a bien décidé que hakilina jiginke aka nobla dola. No we poulet mayo ka acheke ke ko accompagner. O glanchogo am segna nyoko hakili jigola. Signala. Sogomadolo Jerem Flebro au Bella Jeleni Nyama, à rubrique Mandi de les plats de chez nous. Bi en seranga muso badoma amena ko madame reba représenter ne baynula c'est sumo ko ne boshitola ne madame Damili Kadija Dumbia amna poulet de to bibi ne ba wo ka amna poulet mayo de to bi hayirana aw ni anga jago flenyo mo fe donc ne chey ne mo ko ni no utiliser nga marinade la pour ga sega nga fon balabala to kumna ni jabaye ni tomati donc un poivron rouge, un poivron jaune, un poivron vert fléni. Il y a un cube mangier, il y a un poivron noir, un coco. Donc les carottes. Carottes, je vais barrer là parce que carottes, les timia dama. Parce que nous sommes utilisés dans la cuisine, donc carottes, ils vont remplacer. Donc il y a un épices secrétier. Nous avons placé dans le fond de Jamala. Voilà les secrets. Donc il y a un congo ticket-ticket. Donc il y a un locossier. Ma femme est là. Laï, c'est le lit. Ani photo museni, ani photo bani. Abana. Ani anga moutardi. Donc tout le monde est irani qui est niori, tout le monde est marnadi qui est jenni qui est niori. Ani na checké. Mena checké mon kala. Donc milbe donc ta ma kala parce que aller là en 3 parties. Mena donc kenna. Voilà, ni donc kenna. Mena la pisu beta donc ka donc ta kala. Yo ko ni segera ni tefo ni tefo ni na segera yere parce que yin borom no ti sega fo ni fitini tefo ya la fa ni fitini ti sega fo parce que ore ni ga segera ore ni daga dumini to ga dumini bonona parce que fo gada la deni muso dana ga touche ni dore ça parce que ali ni bana to bloquer ni akala doro surtout daga step yere la amne segi fene glani nene avec comment quoi il est dumi de yoro nere bi n'est-ce pas ça non mais la moutarde de kala ka vinaigre doni ngala c'est ça non ni resto minu doni fene kala bedo ngona mina balabala doni pour que ga joli simi mina samtanga barama siki ka yele ma hono no nga she balabala la mina jiginga pol siki ka sheyira voilà donc alors que nous bega tenita aga teli pour le moment ga teli fembe si baro ka kasa yoro bemna yoro ni she balabala jimna donc du coup mino don neke nga she la mina nga she jini ça non mina poivron jaune poivron rouge ani poivron vert ani jaba ali ke ni jaba chamari amen jaba bere kale la ani tomati tanga na karoti kala mala maga doni doro comme aya mento ko na problème o atege ni monésité do monési chama de kale la ibi citron doni bishala kala maga doni ani ya ba do ko avec résultat do di yoro de abo kuma don doro voilà donc ça non ntenga ni katanto menga tuluta avec na fait la sauce de glangwa menga tulu kala ngwe tulu toni mbla mo toni be kala sa mi ci do nyala pour ga bonne wona kana duru ngona ko jugungwa afu nga shem da dibi san fe mi lo yele mala sano ka solo ga mijoté alors mijoté ntige de pour que ka se ga do ala gagner nia abebane de sano amna les dressage là voilà pour que se ga déguster to komna madonna kon tara ko do alu so wonna shuirare ne de sura fana do ngam ko ay sura fana ne para la est-ce que ba nyela ni am nyela nyela ma kassa doron l'odeur c'est trop bon en fait tano ne nga poulet ma blani bani aflene akoba yedde chegani aloko si woni ni verdict final de mais bel chef me rodi ni tega ko suna sosi fitini chef fitini wa goudi avec caresse
Tony Sunan. Ma bouche est frigo. Parce que il ne veut pas vivre. Nous qui faisons pas bouteille là. Ah t'es bon ça c'est ça hein. Ah ne va donner bouteille na mo ko ka de ba t'es bon. Mais la ja awedi. Parce que faut la bien faut le mabo. Sinon on na jaba wo. Ani ko no. Ah lu. Il se la tomate fait la cala. Ima voilà Kadi trop. Madame Dameli Kadi. Cuisine du monde. Tiens là mais Dieu c'est le nanina. Et mais duni jara. Et mais chengu. Foligan me bolo kala c'est en flebroma. Bon foligan me bolo kala c'est en flebroma mais bella jelin fo. Et moi me fait un wili kani initiative jano. Ay minga foli bilele bayi. No Mohamed Koni. Ani che men chef ko sebe parce que dans les maçons tu sais que ani buramso est temba parce qu'elle fait aller de menga cuisine ko depuis mbura étude la kana elle to fo akadi cuisine de kadila to bile kadila ya dumunu kadi dumuni fere aketanto vraiment merci beaucoup maman Asitou Konaté merci beaucoup na folie be ere ani anga cameraman na folie baye au be merci vraiment au be la gêné au mo ngene mo ye depuis nan la me yele drone la anga cuisine ke ere ni badina merci beaucoup de rien et yere manania me amin ketanto fruche nyumo ne do bramso nyumo fanale do amu be fo yarola ani mo mo nyakambolo bi ori madame Dameli Kadija Touria bi ale ni to bi ka yira ngadi ore poulet mayo ka accompagner cheke beba do TikTok sans fait cuisine du monde otea cuisine du monde ka fera le plat de chez nous ay anteke sigi fel mambaka aka me jinwati wore Lala Kuyate Samaira ala kana maablo woni nduru fama damba e ko ina mo fara la muru daguma emia e plat de tia ani ne yini ngo le mayo de siglentia ay me eske amna ne ya e pule mayo na de wona klite na awo e odo makenya na nyande ni me to mina be na foni pule mayo na bomba do ni pule mayo kura fana na fana te kinyana ko de ni duma garsga yare te pule mayo ni duma ngene imlala Kuyate ni manga ke mama harami sade yaro nga ala kana ma ko ni be wona ndunu ko nu amina ya rabbi ala kana ko ankala amina wa ala kana fama ndama amina no de mi vui muzo atete meninga aglan to ko yere fana she aglan to ko kurai pule mayo pule mayo ibise la klawa mbese ka aglan mabo ka aglan to ko esisawa lala ni yere taraso sa matali she aglan chensa chama ko ni yebisi wo kewa meta she aglan chensa nyere be nga pule mayo glanso ebise mbese ani agle wa fa meta filme ka ai nya paroma sawera ame madame Keita fu ka aga mawelele mfu vraiment ufana bande meje mkan konna ni bato musula ka munu me jabarani koro na me ide soro awali munu fara ka temene no onka ka do fara do ko te basi o munu tese to ni bese ibe do fara ka fara te basi mama te dege chio amma sama fara do ntauka amma fa ko jibe jabanya time ba continue yede awanga tobli kwani dongo do ka creativity kura ka alela hakila ufana unafaka bu parce dungo do ida degele no dumu fenkele munna o adolo lu nige be sika boila o ngani glancho ko kura we ka fare ka donta ka abato iga ga abesinsi ay ko ni ga fokanya awo do ni na se la rakete tete moga o la samera eko watite ki sense abikata de o nga yana nga ko do nyona metalike anga zigiri flana na ni o zigiri flanu nga flani aho o fe ngo dan de yaro aywa ay bala fasa o amu je madaka soro ka singana awo What's
Lala Kuyati. Samaira. E ɲɔgɔnnaw filɛ ka dɔnkili da. Yadɔ dɛ. Hali bi e sigi n bɛ yan. Komi ni ɲɔgɔnnaw y'a da ka ban n b'a to olu bolo sa. E yɛrɛ ka kɔrɔ ninnu ye. Ne bɛ dɔ wɛrɛ kɛ sa ko olu bɛ ka dɔnkili da. Ne bɛ baara wɛrɛ ɲɛɲini an bɛɛ man ka kelen ye. Mais ayi mais e kan ka dɔnkili de da. Ayi an bɛɛ man ka kelen. E yɛrɛ ko ka ban ko ne ɲɔgɔnnaw. Ayi e man ka dɔnkili ye. Ɲɔgɔnnaw b'a la. Donc ne fana bɛ ko wɛrɛ ɲɛɲini. E ka kɔrɔ minnu yɛrɛ ye e dɔgɔninw filɛ bɛ ka dɔnkiliw da. Awɔ an k'a to olu k'u da ne yɛrɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini. Ayi o tɛ f'i k'a da. Ayi i b'a da de. Lala Kuyati. Kosɛbɛ. An bɛ filaninw fo. An b'u fo kosɛbɛ. Bani fasa dali la. A diyara kojugu. N'u y'u da o ni dalika kan kɛ. Lala Kuyati o la an b'o fo k'o waleɲuman dɔn. Awɔ. Ka dugawu kɛ o ye. Kosɛbɛ. Waati Lala Kuyati. A ko a ma se de. Kulu bɛ fɛ ka se tiɲɛ kan dɛ. A ser'o ma dɛ. Awɔ nka sani an k'an kɔdon kanubagaw la an bɛ waleɲuman dɔn foli fana kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ma. Fɛn fɛn kun sigilen don Jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na an b'u fo k'u barika da u ka ɲɛmadali la u ka kulomajɔ la k'a f'u ɲɛna ninnu de sera ka fara ɲɔgɔn kan bi tarata ka se ka u bɔ k'o yira u la kunnafoni na ani nisɔndiya la. N'Ala ma basi k'an na n'a ye sini yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka kunnafoni kuraw k'o da u tulo kan. O kɔni yanni sini cɛ i ka dɔnkili labɛn ka na. Yarɔ problème t'o la o bɛ labɛn ka na kanubagaw fasa o tɛ. Ne ko an ma kɛ fɛn fɛn kɔni ni fana ma kɛ in fana kɔgɔ bɔ ten. Yarɔ ayiwa dugawu kɛ. I ta kana kɛ k'i sigi k'e kunkolo kelen ma. Yanni sini cɛ. Maaw ta la don o don. Yanni sini cɛ an bɛ dɔw fara ɲɔgɔn kan. Lala Kuyati k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka fɔ baara a taabolo a ɲɛna. Kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna y'a fɔ cogo min na kanuba cɛman n'a musoman denmisɛnnin ni maabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'o bɛɛ lajɛlen fo o tɔgɔ ani o jamu na. Lala Kuyati n'i ko k'i ɲin bɛ tɔgɔ fɔ a dɔw la i b'i jugu i bɛ dɔ fara olu kan. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen o tɔgɔ ani o jamu na o ma kɛ diɲɛ fɛn fɛn ni waati in na maa dama jɛmukan in a tɛ fɔ o ko kuma o kuma k'o fo k'o waleɲuman dɔn. Lala Kuyati an b'an ka sababu ɲuman fo an ka cɛkɔrɔba ɲuman an fana an karamɔgɔ a se de Sherif Usumani Hayidara n'a ka denbaya ka dugawu kɛ u ye ka dugawu minnu fɛ an ka baarakɛɲɔgɔnw maa dama ɲɛmaayaso an b'o fo ka daminɛ ɲɛmaayaso la f'a duguma Lala Kuyati bɛɛ lajɛlen ka foli sɔrɔ dugula baarakɛlaw an tɛ ɲinɛ olu kɔ olu de b'an dɛmɛ nin baara in Lala Kuyati ne deli k'o fɔ i ye yan n'i y'a mɛn k'i da kilisi ka di da ye mɔsɔn yɔrɔ de sɔrɔ Lala Kuyati dugula baarakɛlaw k'o fɔ k'o waleɲuman dɔn olu de ye an ka techniciens ye Lala Kuyati bi n'i y'a ta k'a lajɛ le maestro de la technique a tɛgɛ kun bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru la ne deli k'a fɔ i ye Lala Kuyati a b'a la ka dɔ tu fa a kan ka dɔ k'a dɔ kan ani k'o jɛngɛ dɔ b'a la a b'o kɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan Lala Kuyati dɔ bɛ a y'o tere fɔ k'o ɲɛjɛ bɔ Lala Kuyati Abu Jabate b'a kɛrɛfɛ ni min bɛ teli kɛ k'a sɔɔni k'o lajɛ Lala Kuyati n'an bɔra Mamadi Keyita n'a b'u la Saka bɛ ka Kulubali ale bɛ ka jaw cari yarɔ ayiwa u bɛ foli n'u an b'u bɛɛ lajɛlen fo Lala Kuyati u ka baara la Ala k'o kisi bɔ dimi tɔɔrɔ Lala Kuyati wula Ala ka tile hɛrɛ d'a ma ni Ala ma baasi kɛ se i bɛ kɛ jamukan in kan ni su ni o janfara dɔɔnin sini 10h 11h ni Ala ma baasi kɛ e ni ne a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamukan kura an na o danganama Ala ka sini fara an si kan aw k'an bɛn. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka ɲi. Jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? Surprise kelen. E ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye cogo jan te Zara tew ka te de ye a bɛ san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo diɲɛ Allah farafindenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛnɛ bolo diɲɛ